ñininkali min naati ñininkali mena sena o ka damina muso dɔ bɛ gabo a tun ye ɲininkali a y'u fula de fɔ k'u b'a fɛ ka pɛrɛpɛrɛ latigɛ u la mɛ ko minnu dɔ n'i ko i ka fɛn f'u la an ka wagati ninnu ka dɔgɔ u ma ɲininkali wagati ninnu ka dɔgɔ ma o de y'a sɔrɔ an b'a kɛ ka yagaru an tɛ se ka kuma u kan parce que ko janw de don ko minnu de wa u tɛ se ka gɔrɔbali fɔ bon bi a muso wɛrɛ ye mɔgɔ ci ka weleli kɛ ko an kan jija an ka dɔɔni fɔ o la o ye mun ye ko n'i ye denkura sɔrɔ denkundiw cogo n'i ye denkura sɔrɔ silamɛya sariya ye mun fɔ a la kiiru juman fɔ a la a n'a denkundiw bon ninnu ye kow de ye ko minnu dɔw ka misɛ u ka ko ka ca u ka kiiruw ka ca sigiyɔrɔ kelen tɛ se k'o kɛ janko ɲininkali jaabi kɔnɔna bon an bɛ kunbaba minnu fɔ komi a y'a gɛlɛya a y'a sɔrɔ ciw nana ka caya kan an bɛ kunbaba minnu fɔ denkura kibaruya la fɔlɔ sani den yɛrɛ kana fɔlɔ ka kow kɛ minnu bɛ den kɔlɔsi fɔlɔ sani a ka sɔrɔ ala ta kɔfɛ ka ko kɛ min bɛ den kɔlɔsi sani a kana yɛrɛ fɔlɔ o ye jumɛn ye n'i b'i ka muso kafoɲɔgɔnya i k'a fɔ bisimilahi allahumma jannibuna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqtana ciiden ko n'i bɛ se i ka muso ma kafoɲɔgɔnya wagati n'i ye nin fɔ kafoɲɔgɔnya kɛra a ko ni ala y'a latigɛ o kafoɲɔgɔnya kɛra den ye ko shaitan t'a tɔɔrɔ nin ye fɔlɔ ye bon filanan ni den sɔrɔla i bolo nisɔndiya ka ɲɔgɔn nisɔndiya n'a ye a kanunen don fabasarnaha bi ishaqa wa min wara ishaqa yaqub fabasarnaha ay fabasarnaha bi ishaqa ni min sebelen koni fabasarnaha bi ishaqa wa min wara ishaqa yaqub ni denkura sɔrɔla ka ɲɔgɔn nisɔndiya n'a ye sunna dɔ fɛn kanunen don nin ye filanan ye sabanan a tawis n'i ye denkura sɔrɔ i ka a ɲini ala fɛ ala ka tanga wa innu ijuha bika wa juriyataha mina shaitan rajim komi n y'a fɔ cogo min u tɛ se ka pɛrɛpɛrɛ latigɛ wagati tɛ mariyama ba ka kuma la n'i ye denkura sɔrɔ i k'a tanga ɲini ala fɛ ala b'a tanga cogo min nin ye joli na a b'u kɔnte ka taa 3 4 hamdulillahi indal wilada n'i ye denkura sɔrɔ ala tanu i ye denkura sɔrɔ ala tanu den kɛra cɛmani ye o den kɛra musomani ye i kana o jate yɛrɛ i kana i mako kɛ o la asiru bɛ nin namba aishatu olu ka denbaya la ni mɔgɔ dɔ ye u ka kabila la ni mɔgɔ dɔ ye denkura sɔrɔ aishatu bɛ duwawu de kɛ a ko ni mɔgɔ min n'i ye denkura sɔrɔ ala tanu i ka duwawu k'a ye i mako kana k'a la ka ɲininkali kɛ yɛrɛ cɛ de wa muso do a bɛɛ ala ka nɛɛma a cɛya n'a muso a ko i kan'o ɲininka yɛrɛ n'i kɔni ye denkura sɔrɔ a ko i kan ka min ɲininka den ɲuman an bɔra wa den ɲuman bɔra dafalen bɔra ba foyi t'a la a ko i kan k'o de ɲininka mais muso do cɛ do a ko hari n'i m'o ɲininka parce que a muso a cɛ a bɛ nɛɛma donc i ka ala tanu n'i ye denkura sɔrɔ dɔrɔn u y'a f'u ye denkura sɔrɔla dɔrɔn e kan ka min ɲininka a kisilen kɔni nana a kisilen nana n'u ko foyi t'a la alhamdulillah i ka ala tanu a ko nin ye joli 4 duruna ta'awijil mawludu min ash-shaytan wal ayni den yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ fana i ka to k'i ka den tanga shaytan ni ɲɛw la al-hasan al-husaini ciden tun b'a fɔ ay jokuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytan wa hammati wa min kulli ayni lamma
atumbale hasan al husaini tangani ni nunya bo fawjani hakli jigi kaya akon nin tangani ni be demseni tanga ka nin do kala hari ni mi bolo daka hari ni mi do bolo daka ko parce que hadisa yum photo ko kacide ma bolo da fwe bolo da nana ko werola nya futo ma bete se ka prefere latige a jolna ni duru woro na tazinu fi ujunil mawdud ni yedden kuran soro ka salli wala kinintilula men ni awa kuma be hadisa fula de nana hadisa doyin ko koy ka salli wala kinintilula ika jo numantilula me hadisa minye koy ka jo numantilula wa masaha hadisa minye ka salli jo kinintilula shagal bani tunye ode la saha aka kitabu kono ko hasanu do riwayul khalili kono ako hasanu do bara be kenaye me doni ke ba on sagira kabo okumala albani yere ko ako ale tunye minye salli wala hadisa ko ale tunya ke hasanu ye tumami ayaye bun khaymu ye afo jadil maadi e bun khaymu ya fa ka kitabu kono to fatu manduru bi hakam al mawlud ako daif ma majidda faraka ako hadisa demba ko bolo ni ko deifu jidda ma faraka ni a ñogona hadisa defu wore be be saka ñogongiriya ko alayu ke ye ñogongira ka ke hasanu ye na do ko deifu jidda de do ani nin te saka ñogongiriya a bora aka sahalina ka hasanu la donc ale tumbe min ka ko salli ka wole den kinintiro la boroka parce que hadisa masa donc nin famura hadisa in fulay masaha asi masaha ka salli wole kinintiro la ka jonnumantulo asi masaha ari don ko munun tumbaka shagal bani ko le tumbaka ni hadisa in sahali de mais tant que hadisa in masahale boraka woro fulana atahani woyede minye tamaro ka tamaro nyimi idda kono kanye ka do denyereni ka do da kono ka terege anagala ka terege anaga kono mais ni nye sunna be ciden de tumbe ninke seba utilela don ke baw ye nyogon soso nina ciden de tumbe ninke ni seba munu nye den kura soro ina beta ciden fe abe tamaro nyimi ka nye adda kono ciden ka daji be nyagambala abado den da kono ka tere ka naga kono fin folo min beta den kono be ko oye wo don ke baw ye nyogon soso nina yala nin kire kirani ciden de wa ube mo gore be sekake ko nan ko de ciden ya ke sebo tumba ke ka barika nyini ni ciden ka daji de fin folo min beta den kono la ka ke ciden ka daji na ya soro kon kunyo de o kere kirani ciden de ate daga ka barika nyini ni mugo shi ka daji e ciden ko fe ko parce que ciden fatulen ko fe amma sabati ku be tumbeta dawndi abubakar ma bake amma sabati ku tumbeta dawndi umaru ma bake do ko kerekirani cide ni daji ko koni do daji barika nyini ko de do o kerekirani cide ne mo werete sekake do ko ay daji on kote koy la nyini yede tamaro ye fem barika lende hera de be tamarura barika be tamarura la nyini yede fem fulu min be se denka ewa duskunni a furuma o kake tamaro ye parce que hera bara barika bala bo ko na kera tamaro ko de sa mo wore be sekake cide ko fe mais jomba ke min ye Cheikh Abdulaziz Bomba na Cheikh Abdul Musin Abadi abi Dawuda ka sarahu la Abdul Musin Abadi kuma nan nin ka kosobe no akunni sunna harin nan ko ama kirekira nan ko daji ko koni do ako kirekira ni ciden dai ciden temilen ko fe ate daga ka barka ni mo shi kan daji na kera ni tamaro ko de sa ko tamaro ye hera bala ani fenduma ka se den konona awa abese ka ke ciden ko fe me jomba ke ako den afa yire ka ke ubaba parce que nanyi ni sira dayele ka dumugo do kerekerera ko e wani denkura nana o kata o tigila mo de ka tamaro nyini ka do da kono mugo ba jate mina daji barika nyini de donc abaka ke Cheikh Abdul Musin Abadi ako min ben ninke nan ko harama ke daji kama akera tamaro inde kama bade ka ke ube fa ka ke Cheikh Abdullah Bumbaji fana yode fo ako baka ke ube afa ka ke ni na ya soro daji ko into tamaro ko de bo ko ni tamaro ma soro
ewa abeska fenduma wore mimbe aboke woko fenduma uda min kanyi di abeska di kay mais balmo ko docteur fana ka nyinin ka o yoro la de ni denyere ni di sera kono la nate fen kala bon ni ala kulli hali ko min fule ni nye den kan na treke min fule ni nye buno semini ko ni ya ke abaya ke fa ya ke basitala mais na ya toye fana basitala donc no fora akatoye munna parce que si ça donne ke baga ko bana kacha hada madona bana kacha bana fana do be ube contaminé akera baye wa akera fa be saka ke bana do be alela na ya daji do den kono akanata bana la sana et puis trikeri min fana fora ciren ka bolonkoni tun kan no ko mi harira fini mogo ka bolonkoni hari ni ewa aye ewa chokoroba yire forte nae ibe giri janko nu o donna denyere ni nagan kono ambe sira kana akanata joli boye voilà ni nasugu nunu mbalmo yiku toye ode kanyi parce que min be sa chogo fana la ba min be se nin fana chogo la ube fa min be se nin fana chogo la ko te den toro ube tamaru nyene fana fule na ma nyimi kanye fana be se kata jo agono kono bo irisi ki chaman ni ko chaman de be ewa naga tereke ina donc o katoye kisi bodela iko toye kisi bodela ni nye joli nay wolon fula bo segina atismiyatil mawlud denyere togowele nan nana den togowele ma tismiyatil mawlud haqqu lil abbi akado folo ka togo da denna faade ka hakedo faade be togo nyini ka do aduna munu lada munun bamboloya ka fo ni muso jigina den folo faabo togoda fulana we muso tay sabana we fa tay nonu nye ni mogo min ni fa min ni den fa min ni amuso benna ni na masal hadu mais numa be ala kana kelede akana kelede faade hakke ye ka togoda dewna faade hakke ye muso ka hakke to ye koy faade ka hakke do mais ni fa min yere yake musalahay ne yeri e wadde do togoda nyenni ndi fanama ni ba togoda ifala ube be togo min kala ka kala bashi talate mais akana ke komi ko e wa o fana ye hakke de bat sende bala fu ku tilade wotede faade ka hakke ye ka den na ka togoda adenna nin ka do silamiya sariyala bo ni fa ka hakke do sisa nin te seginay wa ambeta konontona la togo nyuma da idenna togo nyuma ika togo nyuma nyine ka do idenna ciden ko habbul asma ila allah abdullah wa abdurrahman ako togo nyuma kata alama abdullah abdurrahman mana togo min dro ni alaka jonya bala abdulaziz abdul mannan abdurrahim nunu na nyogona nin togo sugu de kadi alay mi atabal ibe sega nabi nyuma togo du denna ubi be se ki fa togo da ni togo nyuma bala togo nyuma ko ni kere ka do idenna ni nye joli nay konon tonna bo tanna awa togo inda wakati juma togo be da denna depuis den soro domi ibe se ka togo welala tile sabana ibe se ka togo welala ibe se ka makononi ke fana tile wolon fulana ka togo da idenna ka fo don togo be da depuis a don folo de lay munye cide sallallahu alaihi wasallam tumami aya denke soro minye ibrahima dugu jele fajiri la misri la ako wulida li laylatan mawludun sammaytuhu bi ismi abi ibrahima ako suro nye den kurani do soro nya togo dan fa ibrahima depuis den jigina do me togo be wole atile sabana togo be wole togo wole yuru wali bala dongo don kadi ka den togo wole awa yi ka den togo wole don folo o de kanyi akawsa den ka dogo kumbe ke togo tala depuis jigina do me be se ka togo wole ninye konon tonna tanna ninye tanna ya o minye tani kelena ali aqiqa tenkundi sanin kana ali aqiqa manaforo mbena kundi li mafolo tani kelena mbo ke kundi ni togonyuma anko okakala tile wolo fulana
ka den kundi den ka kundi kunsigi min ba kunna ko ko di ka bo kunna kunsigi min ba kunna iba di ka bo kunna ni kunsigi indi iba pese warijela abenna warije garamu hakke minna iwo garamu hakke sarakati fantan dola ni garamu hakke nunun ka dogo nu ya pese abenna garamu hakke minna warije fere la nyininka kunsigum be na garamu hakke munuma wori la sefala abebe jolima na ya hakke foye ibeta sefala masadaqati ka garamu munun to abole ibeta sefala ma ibeto sadaqati yala kundi min fule ninye donc semino ko akake mogoye mogo min be se den kundila parce que den yerene akun la magalende do Allah magalendo aka mogo ka soro min be se ala na te den jogi mais na ya soro o mogo ti bolo kunsigi into akunna mais kunsigi iyere ka jate minake kunsigi hakke min be den kunna tete min ngaramu hakke ka iko garamu hakke iko sadaqati ni kundila te ube min be atese abesira kana den kun jogi ibe kunsigi into akunna me ibe jate minake kunsigi hakke min ba kunna ne ka jate la tete men ngaramu hakke ka kunsigi be to akunna ibo garamu hakke sadaqati kundili yala chemani ni musomani be kumbe diwa lezina daima libosi limia bumbaji na ka jama della kanyine kanena ko minye ka den kundi hadisa fulade nanala alhasana ka hadisa tumami fatumata jignane alhasanai ciden ko ili hiq rasahu akwa kundi nimbe hadisa kuno hadisa fulanna sumrata ka hadisa kullu qulamu murtahinu bi aqiqatihi tujbahu yawma sabi wa tusamma wa yuhliqa rasahu kundi wa yuhliqa rasahu wa ma foyawa ne uko sumrata ka hadisala ciden ko kullu gulam murtahinu bi aqiqatihi boy ko hadisa fulayin be fuloyi o be denche made fora ali hasana tatewa cetewa ihliqi rasahu ko o yecce ko hadisa fulana min fana nana kundi lila ako kullu gulam afana fora ni gulamu de muso yamafo ako kullu gulamu de foray tuhliqa rasahu o de foray ce ko de foray bo lejina daima li bosilimiya wal iftahi uluko denche made kumbe di me muso ma kunte di denche ma kunte di denche ma o de kumbe di me dem muso ma kunte di parce que hadisa fula de nana kundi lila folo imbe ali hasana ta de ka cede do fulan nan fana a fora hadisa kono kullu gulam ce mani ko de foray lezina daima ko ce ma kumbe di muso ma kunte di minye shaykhaini Cheikh Abdulaziz Ibn Baz o Cheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin ubennin deka ka fu minye denc musoma a kunte di ce man de kumbe di musoma kunte di hadisa nunu na coko kama ani fana ewa cidenya hadisa do nati ko muso kun kana di hari hiji yoro la lumura yoro muso kunte di ate kofe abe doni de tiga ka turunda on nim fana sosoli bara don ke banu nyogonche mais lezina daima ta ani shaykhaini fulabe min kan fule ko de fo awye kundi yoro la ni ambora kundi yoro la tan fulana al aqiqa den kundi saka fagali den kundi saka wo fagali wo yede al aqiqa den kundi ewa minye ewa kunyire dile o koni beke tile wolon fulana de den kundi saka fana be faga tile wolon fulana sumrata ka hadisa kullu gulamu murtahinu bi aqiqatihi tujibahu yawma sabi tile wolon fulanna yawma sabi tile wolon fulanna ewa ika den kundi saka yin faga o yuhul qarasahu ika kundi den kundi saka ni musoma de do kele ba be kai saka be kai akera chema akera musoma site torake
denkundi ba a cemana musoma saga cemana musoma ye fengo fenkai a bebenya satu yere de fora musomani satu cemani satani ba yere de fora denkundi saga fagali ba yere de fora na togoy ka ba faga ni musomani yo ba kele ni cemani do ba fula kera cesa kera musa be kelenya me ka kolosi lahiya ka si wasa siun ka dafa ala ani akasoro adafalendo atilolendo bon ni ewa cemani do ni be saga fula min faga saga fula in kake u be dala kelenyelendo u mambo nyogo nya kosobe u kake u bebe u be togo ya u dala kenyelendo komi bamunan kanka u be ta nyogo la ko akake ulude bon denkundi saga munu fule ninye tile wolo furanna iba faga ni ma soro tani nani na ibu faga ni mo soro mugani kelena ibu faga na ma soro la nulu koni temina wakati ne ya soro wakati kerekele ntala wala iba faga bon ni ulu fagara denkundi saga u fagara aywa ibi kaswala na kadiye sogotila ika sarakati kale ka fantaw so ala ika hadiya kala ika mogo nyumo ni ka teri ku so ibe ka sigi nyogo depuis sego kene ibe se katila ka do so ato ini ka demba ya batu na kadiye fana iba betobi ni ya tobi ibali masuru ika mogo nyumo ika sigi nyogo ni adumuni mona ewa telefona wakati la ibu wele abadu nyogo basi tala ni denkundi sagai nde tobira ka mo adumuni ka mogo wele ka du nyogo fe basi tola de ibe se ka mogo wele abe dumuni ke nyogo fe ni ewa mogo mi denkende soros fura setiye ibe se ka kelen faga ni kele sembiye afaga ni fula nasoro ni ko iba faga ni har kelen fana setiye abinna ka boyka awa demmin fana ni yere yado fama denkundi saga faga ila hari ni yere korobara ye sesoro ibe se ka faga bo mogo be wole ka du o duni sa akake jama kake hake akanata degulla shatigima jama bakanata jama bami na be degu ashete akoro la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha jama kake hake ashebe minna ani denkundi yorola ala soso akanake ala soso yoro hera dedo ala kan nema dedo denkundi saga yirede nema min diri maka nema inde barikada o nema barikada to o kanata ke kata ka nyogon filime o kanake kata ka nyogon fotota o kanake ko uniformu de fana bettigo o fana kama ala soso ni ala kutaw beke ala kan nema manka barikada nin jogola nema de do aka barikada silamiya sariya kadiri korona de la ceni muso kata nyaga mi nyogon ka to nyogon kai hari hijabu tuwe ube uniformu katiko fana kama nyogon ka nyogon filime ka nyogon fotota denkundi yorowla waye haramu islamiyya sariya la fotota ni nyogon filime denkundi yorola haramu de do ala kan nema de fulaw bolon ala kan nema ke ka ala kele ala barikada yoro de do donc denkundi ninde do mais minye sogoma jonna ni konyo beke depuis sogoma jonna du be fa mogo be du fa so be tobi fe ngoro beke doni ke bagaw nyinin karan ni na ko tire na ka shebo maninke o ka sunnatu o yede ni mogo mi nyo ke ni dina to de ko fentala fana be sunna de kono ko ye bidiya do dina kono de mais ni ya ke ko adelila tala sunnate ne de ya ke kala dala o yi lada yi bolo mais kana foni dina to dina te dina taye minye ni denkundi saga inde tobira ka ke dumuni tile gamfe kamo wole u akana du nyogon fe basi tola ninde sabatira seba bolo salafu bolo basi tenne na de mais sogoma jonnata o be lada de kono te dina kono te sunna doye o te sunna doye donc o kofe ni nunu boraye min bena sa ka den sigi nege koro ni denkundi temena ni chogola denkundi saga fala ni chogola ni denkundi saga be faga ibapo bismillah allahu akbar
allahumma minka wa ilayka hadihi aqiqatu fulan nda bismillah be ala togofo ala ni denkundi saga min fuleni ni mbora edefe abe kata ede mafana ni nye karasa masina ka denkundi saga de iba togofo ibe saga in kantige donc anya fo chogo mi saga in sogo ibe kaswada a diara yo akene do saragata le ka do to ibolo a diara yo ewa adu atobi len kofe ni beta minandi mogo munuma nka denkundi de kera dumuni minando fule kata duma sigi nyogo misiru la basitala a kera sawa iya tobi de o ka dumuni sigi ka sokono isigi nyogo ewa ibali masuru iterew iyu wele ukana adu basitola mogo kata nyogo sore basitola me jama kana teme hake de la kata atigi dego kata bila fenna min se ta ye kele afulana ala soso kana ye ñogon filmé ñogon photota uniforme tiga kama o kana ye ala de ala ka nema barkale darde do donc ni nunum be bora e sa awa ni denye chema de ye awa tile wolon fulana ni togo kera la doro akundira ewa saga fagara asigi nebe koro tile wolon fulana o de kanyi den tile wolon fulana ika sigi nebe koro o de kanyi min ye chema ni ta woye wajibi de ka cemani sigi nege koro woye wajibi de musomani nege koro sigi woye sunna de woye mustahabu de wala de koni tibariya kumbaba ambe an tumba fe ka ñogo hakkili jigi munu nya wa hakkili sera ka munu soro woye nununde kutuba kotala hari ni munu nana dumuni da wala ni wakati mase wakati tola ko munun dilole minin ko ina neka hakili be se ka pa ko dola abe se ka wulu nyinin kalike kutuba ko tala de ni hari ni munun nana dumuni ko fe ko kelen ka duwa ke ubi an ka fatiyata wulu shitala ni mo min ye dumuni ke ye doni sigi ni ba fe ka wuli kafarati majlisi fo ka wuli ani be duwa min ke dem fa e ko kai ala ka barka dola ala ka ke bango baga batola bebi ka duwa ke ni yere be wuli ube ni e yere be wuli kafaratul majlis subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika be wuli me kafo kutuba de bala kutuba tala de ube kelen ka duwa ke sanan ka cari kelen ka duwa ke to ba fo amina del ya to la cire na ka sebo tunten nononke ube an ka fatiha ta sanan ka cari cire na ka sebo tunten nononke kelen kele bi duwa ke dro barka be do denna chogomi ube ni be wuli kafaratul majlis bo fo ka wuli ni e fonga wala al amru fihi washu ni min yi rajay bake ka fo ninde kanye katame nin ka utala wo komi nyafo chogo mi ambe gorobali de fo me kitabu dilale be ninka tumami har wuseminu nyinin kara kalanden do ya nyinin ka ko alhamdulillah ko aleka muso soni abena denkura soro no seminu be ewa denkura kiru fo ale ako ambe ala degli alaka igarjage de nyumana na sorola ayen soro dugu kono ya a denkundi saga dumuni ngole ala wala ayo fa mun fo sisa donc abede kelenye ibe akene ya kene tilaw basitala iye atobi o basitala ntumba fi ko kitabu mi tuhfatul mandudu bi ahkamil mawlud li ibn qayyim al-jawzi tuhfatul mandudu bi ahkamil mawlud ibn qayyim al-jawzi kitabu de dilan ninka abebe kuma denyere ni kibariya de ka adon kundi chogo aminye kasigi nego kro ola hala alla muli chogo ola hala atogo munun kanka kala ola hala kitabul lawa kabako mimbe hada manyere dan chogola do semini ko rahimahullah ako kitabu in kaka kalanden bolo kalanden kelen kitabu in kaka ibolo ikakala tuhfatul mandudu bi hakamil mawlud ko wati sera subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk